Papa, ese ganare ya. Ngi gampla, mun bi. I bora bara yoro la kana wajibi ne ka kuma ife. Ne be nege jom ne nege. Ha? Ne be nyini ngaw. An furula nyongo mani a sanjoli. Sanduru. Mais feno malate la de. Ina fomu. Ina fomu. Ha? Eni mo ye fly eni mo furula dongele dimanche kele. Bi feno be bulbul lol be ngaso. Na fora ko ne fonctionnaire d'état ne flene yoromna ala kan kisi gan cedenya ni ne tanyana do jomina ke ne ga bolo fon so jomina ke ne koy papa dingui ala gala tikere koy e note ni note akarine ka dino dan kola mo ka yende bulu mais e note ni note anga di alama abe ala bolo na kunti ala bolo an te se ɲɔgɔn ma yɛrɛ kuma tɛ ko ka furu abi ala bolo di mena kelen fiɲɛna ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne sɛgɛnna quoi ne bɛna filanan ne ta n'o bi diya i ye o bi kɛ n'o ti bɛn i ma ne sira di i ma papa ka taga ne kɔni tɛ taga o n'a sɔrɔ filanan ko in di ka hɛrɛ b'a la papa ne bɛ dugawu de k'i ye ala ka latigɛ ye ala ka den cɛman ni musoman ala ka nɔgɔya an bɛɛ n'o kɛra hakilina ye ne ta ala ne muso ma den sɔrɔ furu la sɔn sugu bɛɛ bɛ da i la a bɛ fɔ k'i ye fana ye fɔ k'i ye zon ye k'i ye kalabanci ye ne ka den sɔrɔ bariya ni y'o o jaabi dilen ne ma bi ne furu kɛ yɛrɛ fɛ Concon. Oui, chérie. Ça va? Comment? Ok. Voilà. Et mais on a pas eu ce malheur. Ah, il tient mal. Alors, tu m'as blanc, non là. Eh, comme il a fait là. Ma véhicule est sur le milieu. Voilà, faire nos la figure tout qui est la distrait donne ma bébé sur non, c'est pas du tout joli. Il est pas donc. En fait, au cono, au clé banagouanta, sans si je donne les paiements. Mais il était tourné au taïra k'a fɔ k'i tɛ se ka furu cɛ wɛrɛ ma ou i tɛ se ka ko minnu ka di ye k'olu kɛ olu tɛ kelen ye quoi i m'a ye vraiment a kɔni ka di ne ye moi personnellement an ka to kuma dɔw la an ka to ka bɔ ka taa an yɛrɛ la distrait ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est mieux a b'i la ɲina fɛn caman kɔ quoi tu vois non. Chapeau ne m'en donne de tɔgɔ duman ne ma dɛ. Non. N'a fɔra ko i cɛ tanyana ko i ka to ka bɔ ka taa yala i n'a fɔ ko npogotigininw b'a kɛ cogo min na o ma nɔgɔn dɛ. Bon ni ne ye malien aw yɛrɛ ka problème ba de ye quoi vraiment mɔgɔw to yen je veux que i b'a dɔn quoi e yɛrɛ filɛ nin ye i ɲɛ b'i beauté la i cɛ ka ɲi i jɛlen don fɛn bɛɛ i ma kɔrɔ ka se o niveau la o n'i tora ka i fɛ mais i b'a dɔn n'an ka nakun yɛrɛ f'i ɲɛna tiɲɛna ne kɔni nalen don n bɛ fɛ ka faveur dɔ demander i fɛ donc si ça te va il y a pas de problème on va essayer de gérer ensemble comme i cɛ tanyara a mɛnna bon je te vois seul a man ne yɛrɛ a bɛ ka min da ne kan ne de b'a dɔn donc a kun ka di ne ye ka i kɛ n ka filanan ye n'a sɔrɔ a tɛ k'i ma baasi ye bon obligatoire tɛ c'est juste i yɛrɛ ka idée de quoi i yɛrɛ ka idée ɲini ta don donc n'i sɔnna ne b'i kɛ n ka filanan ye donc là d'accord on va essayer de voir ensemble a bɛ ɲɛ cogo min na dɔrɔn an bɛ taa ten ouais. Chapeau tiɲɛ yɛrɛ la furu ye muso danbe ye mais furu tɛ ne kunkolo la bilen dɛ
sabula ne tun bɛ furu la o ma kɛ ne ma dususuma ye dususuma kelen tun t'o furu la ma tila ka den sɔrɔ a faro kan ne kɔrɔmuso den kelen ni min yɛrɛ bɛ yen ne jigi da n'ori kan ne ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛn n'ori ma sisan nɔ. ok n'i y'a faamu sisan i kɔrɔmuso den kelen n'o i jigi b'o de kan o b'i dɛmɛ cogo min na ou k'i ka fɛnw kɛ cogo min na mais en fait ni ne y'e ta sisan i kɔrɔmuso den kelen ni ne bɛ se ka jɔ n'aw bɛɛ ye ne b'aw bɛɛ ka fɛn ta en charge i kɔrɔmuso n t'a dɔn a kɔrɔbalen don wa ou denmisɛnnin fitinin de don. awɔ a ka kɔrɔ dɔɔni. ah bon il faut essayer de voir a kɔni tun ka di ne ye vraiment cadeau dɔw tun bɛ n bolo ka k'i ye bon i ka di ne ye kojugu i b'a dɔn komi n kun ye fɛn dɔw fɛ. Kabisi. Ça va. I sigi ne. Baara yɔrɔ don. Kabisi e mɛnna dɛ. Patron. Aw bɛ ɲɔgɔn dɔn de. Awɔ ne bɛ nin de ka baara yɔrɔ la. Ne kun t'a dɔn k'aw bɛ ɲɔgɔn dɔn. Kabisi ça va? Patron ça va. Ko ka i b'a dɔn a bɛ yen? Awɔ a bɛ yen. E dun famalen don ka taa baarayɔrɔ la mun de b'i la? A ye foyi tɛ n na. Ah mais Papisi ne y'a f'i ɲɛna k'i ka chômage dabila baarayɔrɔ la tu i ka taa baarayɔrɔ la i ka taa baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la nin ye den nin i den de ya? Nin ye ne den de. bon nin ne bɛ ne bolo baara la o a bɛ baara chômer kuma bɛɛ ne bɛ ci d'a ma ne b'a fɔ a ɲɛna taa baarayɔrɔ taa baarayɔrɔ. Ne bɛ bonya k'e bɛ taa baarayɔrɔ la o tuma e bɛ taa min? Ayi ko ne tun taara kaburujura de la wa ne tun taara kaburujura. Papisi. Papisi a fɔ e fɛ ne miiri jɛya mun tuguni. ayi bon nin komi nin bɛ n'a fɔ si bin n'a tɔmɔminɛ kɔnɔ ne bɛ n jɔ n'ale ka fɛn caman ye depuis a bamuso tanyara n b'a ka fɛn caman kalama n jɔlen don n'a ka fɛn baden voilà i m'a ye bon n yɛrɛ hali a ko k'a bɛna taa tanti lajɛ a ba kɔrɔmuso wa je ne sais pas n t'a dɔn n'o de ye e ye a bɔra baarayɔrɔ la o don na k'a bɛna t'o lajɛ ne ye wari d'a ma n ka taa di a ba kɔrɔmuso ma pour que o fana bɛ se k'i débrouiller n'a yɛrɛ ye cogo min na i m'a ye bon mɔgɔ min don n'a sɔrɔ ne ye mɔgɔ façon dɔ ye tiɲɛna ne tun b'a bila ka bɔ n ka baarayɔrɔ la mais ne bɛ k'a muɲu position bɛɛ la k'a fɔ a ɲɛna Papisi baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la a ɲɛ bɛ dennin dɔ de la ko je ne sais pas qui n t'a dɔn mɔgɔ min don a ka baara bɛɛ pertiveler n'o bolo. Ne bɛ dennin dɔn ne y'a fɔ Papisi ɲɛna n ka fura k'o dennin na o tuma e bɛ fɛ ka ne fɛnɛ faga de yan han Papisi e bɛ fɛ ka ne faga de yan Papisi ni Ala na kira sɔn ne bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ dennin na dennin tɛ an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna ma n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn dennin tɛ furu ka don so in kɔnɔ yan. Papisi taa fɛn dɔ san ka na dɛ an k'o dun taa boisson dɔ san ka na an k'o dun fɔlɔ. dumuni sɔgɔma bɛɛ bɛ se ko a ta baarayɔrɔ la. ayi Papisi to yen sa olu ye denmisɛnninw ye n bɛ fɛ a ka taa kɛnɛma de pour que an ka tɛmɛ n'an ka kuma tɔ ye mais n t'a dɔn n'i sɔnna n ka proposition ma ou n'i ma sɔn a ma je ne sais pas i yɛrɛ k'a jateminɛ sa i b'a dɔn mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye ka furu ne ye muso baden ye dugu kɔnɔ k'e ye vraiment i ka ko diyara ne ye ka tila k'a fɔ k'e nana bɛn ne yɛrɛ ka paranti ma o bɛ i n'a fɔ ne den donc e yɛrɛ si bi n'a tɔmɔminɛ kɔnɔ min kɔni ka di ne ye k'e ni ne denkɛ ladon ɲɔgɔn fɛ o de kɔni ka di ne ye n'i sɔnna ne ka furu ma manamana ko tɛ dɛ ne b'i nɔfɛ furu yɛrɛ de la n bɛ fɛ i ka kɛ ne furumuso de ye vraiment o de ka di ne ye. ne tun ye furumɛsi min ta ye ayi wariko kɔni o t'an bila ɲɔgɔn na voilà bon nin ye 300 000 ye i b'a lajɛ i b'i ka dépense misɛnninw bɔ a la ani fɛn misɛnnin minnu b'i da la ni problème b'i da la dɔrɔn n bipe dɔrɔn ou bien i k'an wele problème fɛn fɛn bɛ yen i b'a fɔ n ɲɛna n b'a gérer i ka di ne ye de ne tɛ k'i kanu fɛn wɛrɛ kama foyi foyi i ka di ne ye diyaɲɛ jarabi fɛ tɛ kulonkɛ dɔn dɛ i m'a dɔn an dɔw fɛnnen don n'i ma sa ka na an sigi k'an bɛ muso jɛla tuguni ou bien ka fɛn dɔ kɛ tan mais fɛn dɔ kama ne bɛ ka na n sigi e da la tan ka nin fɔ ye a kana k'i ɲɛna ko ne bɛ ka ninnu d'i ma pour que k'i bila fɛn wɛrɛ la ou bien ka fɛn wɛrɛ jigin i kun na non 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 en vrai dire i diyara ne ye de je ne sais plus quoi faire n bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ n sigi n bɛ miiri la
mbe yoro mbe midila hal ni ne be muso folo kɛrɛfɛ e dɔrɔn de image bɛ na ni ɲɛkɔrɔ il faut voir a ka di ne k'i kɛ ne furumuso de ye kulonkɛ fan si tɛ i bɛ se ka nin i bɛ nin fɛ n'i ka kuma mɛn mais tiɲɛ la wariko in o tɛ ne fɛ la ko ba ye gafu i fɛnɛ sa e b'i ban wari la ne kama ne de y'a d'i ma ne de y'a bɔ n dinɛ ni ŋaniya la ka d'i ma ni fɛnɛ i banna i bɛ na jɔ n yɛrɛ la dɛ i bɛ na ɲugun n yɛrɛ la dɛ gafu ne de y'a d'i ma e ka nin minɛ ba nin ye de ta ye awɔ ala ka caman bila amina rabi ala ka n'a ta yɔrɔ la amin donc yani Papisi ka na ne bɛ sira ɲini ni Papisi nana i b'a fɔ ko ne ko k'a ka taa baarayɔrɔ la n'ala sɔnna ma baarayɔrɔ taga ko in n bɛ jija o la n'ala sɔnna problème t'a la donc n bɛ sira ɲini awɔ Ngate bro anga business ngo tugodi debi dara la ngate debi lo debi ano frère ngate mo sega fefo mais viega bledon ngate ebi a sera ka jira ma ko ka te ngate te jofu ada la ngata kasige ay mais ngate chen nyewen te ngate te mamo alsa no te mamo ko la wallahi don ba jengo kuzi ngati ka tasuma salo ni mo chogodi no abe mo mena balanta sanga badon boy ma na yala ni dali do no ande ba ouais mais il faut la gagner tu me fais ni nego be boro la ko ne ga tunu ko ona da te ga yi diga musola afrika la décence ya mais atinga comment faire ala te ga okitina ko chebe le gani be i jota le wele wala en koni hello Yando na fam avec docteur Sola ne da bana wa kana na wele ni ko la bile ko jome docteur o join terme so ge ngata du an wele ga ntoro bi terme so docteur Sola donc o te ko bay ah il se gata no fe ka no fe endem inni no net me se gata sa era mo to ambe ngun se ni ga ngun se gata sa o join e bi la pe la sa a terme so do a terme so do jon ne ga kuri kadi ni se ta be kalama ne ko bitane ayi bi ni te kan famia aje tege na ben Angle. wa Alagira kanumba. Anga soli mama duga. Alagira kanumba. Anga soli mama duga. ha Ante ti. le tek ngam nege ik ngam ne ikena ka bara ga ben le bolo ko mi an sigli mi yiri suma ko ko na sauma ikimini ngoro le ben Orone kante ma nen ni ne ko. ni la le ko do ate de ble da masa Kale de ko do. Itan darala. ame ni kimin ngoro bale ibini joddo ngala mo godala to ga imam ko mo de gudo do ala ko do an nda ma do ame ni ma fam fam wari mi ga dale ma alin mala ko ga adi alama ko ma ala di tadu be Mpa ni tadi alama. pe alite alaw ba ga ala da to ko giribun nga ko bitani nina Waram ala ka ko. nina aga ga do be mina be yere nga chebe gondi giribu masa ha warum sa do mo to abo nga 50 mila nga chate shire problem ko ta ide ko mi do no gondi la giribu masa juru bi la be gondi giribu ma ai me ai ne saka jure be na bora nga chebe jito mina la nga chebe na gondi giribu ma nga che no kana be dara ai ne sugo fam yaw alla ga cha ne sugo fam ire ni yoro ne afikan ki ni to fude ya fi ko do kuma be ne ba ambe ala ko ai bo waro ne fara ta ga miya e faga ne bi kele e faga ne be kele ngoro ne ma nga che me ute ai ne ba ile ni san nye kuma be nga che be fene ga ki kele ngoro ne terige me yo nga che do ma nga che o da ma ga to wori abin ala ja adugo me ne afi wallahi man to ni man bidara ma ala
Sukoro cara la. Dore fanga deuxième dogan. Ay sa deuxième dogan ya jamen. Sukoro cara la wala. Ya ma poro de ça. Il était comment il fait? Jali ga bla quoi, me clara sinki yo. Abla me sinki ko fa ma. Tu sais abla so sa abla so me sinki ko fa. Parce que nous a énervé quoi. Non, quand même. Dani, kita mau beli karena abla. Oke, kasih karena abla aja. Oke. Kayak tadi mau ngomong aja, mau nak ikat dalam boro lah ni bla ko ni bla. Nanti mana aku ya? Kata kau beli kalau malah kau nak kulitannya, kau ni timpan no. Meni mau beli ada soalnya, ini makan nak boro lah fino. Betul, apa ni bukan utiliser kunjung, ni tu fio. Sebab bro, ane ba bilang aja, kau ni ibu utiliser turun aja, ne ba bilang. Frère, kau pasti suyama, me plano cila gua. Oke, kami. Oke, Dami. Avanti. Bashwete. Bashwete. Il y a patron tout. Non patron. Awoga beta chila sugula kana. E mo refene ka patron ye ka ko mo ko. E ka patron me ga mu mo na sugari. Ni ya clé jolé ne nga armor songo wa keme je ka konte ga dama ka armor glanga blanya. Ali bi. Wa joli? Wa keme. Wa keme. Fe fu imaje wa keme. Cha wa keme. Chochara de awo wa keme sefa wa keme ka fo dugu in bara yoro ko be tale imani ga wardi mo ma ko dana ya mo ko be wiji ne ba e ko joli ngo wa keme armor so wa keme no patron wardi wala patron e be ana Tadi malu ne ma fui na ngani be bara la ki kera tonga paratia. Kiye kana menga bara la mune kera. Boy ga ne mai. Ambe ga ne mesure wa. Oh Ha fo na ko mo ko be nko. Aw mo bigo. Ne ko me bara de la ko fela la na ori la ko ma se ga fe. En ni ga alwar de no fe. Ibene na kundo ngore kama yido ko. Ay mando ko me bara de la. Ni mo ko be kuma la ite mo ko la mewa. Alwar me mine. Patron ne club ilaw. Alwar be armoire wa armoire do ne mari petit maru nte mana ko la re ne muso ka almoire de mangi ka peinture no abemi wamuga armoire ne nyini nga lawa wamuga armoire wa ni mangene re de ne buka di uyen ne makne ka furake di a jolen fleni jabal ma to chema almoire ni mo ni dara almoire ni ta biengo no ti beso chape ni emi patron de Femi armoire wa mwanjara de wa mwandi chema na ne ko armoire wa ka fo pigeon sulu ni emi ai iba do ni biga baranya na make donc ibe fon jate mi ka jigi na kelengele ni be na voilà nyete yiri na ibura fo shinni do ne ni commander e kelengele kama yiri nu fe no da yetara ye patron ka sa barba fe sugura la ni ni mangene de ne a fe na ngon be fragel la ne bulia chape bi koni ne tike nga wari ntike ou bien ka armoire ira na chape nga tan nga armoire boro bi ne te bouger ga son nga wate ou bien ne armoire te chape c'est ça ala jate iba do ne edimina ne ka dimi an yoro la client la chape e be se ga dimi choko diga so jote bolo chape ni ya clé jole mbi wole te nga pelta kana pigeon sulu ira ko armoire ga sura ki joko bora chini ama bo chini o nga war dantike Aïssa, il va donc 600. Adama dia fait no de ha. Si ça il va tatini. No ko be deli ala yere de kama ha. Ibe taso. Si ne yere de tike be ta almani la fika sokon. Iga almoire imo ko be almoire na de de be ta la fika sokon. Chape kuma chema nege tenena. Awo. Kuma chema nege ko tenena. Meta shini na armoire ka so mara sunebe mu nyini ne ko iba soro.
Ancle. Avant-le. Patron. Ça va? Ça va? Oui, ça va. Comment tu vas? Moi, je suis ici. Merci. N'i y'a ye n seri ma baasi tɛ i yɛrɛ ɲɛna kow cogoya la ala nana n'a ka na ye i woloba kelen min b'i bolo ala y'o ka kalifa yir'i la k'a sababu kɛ i ka manamana ko ye muso min fɛnɛ bɛ k'i lamɔ o fɛnɛ ka kalifa na ye filɛ nin ye ne bɛ min f'i ye sabali sabali halisa sabali i k'i yɛrɛ kɛ cɛ cɛw bɛ don da min fɛ i ka don yen fɛ cɛya tɛ ni manamana ko ninnu ye dɛ adamadenya tɛ tan dɛ e k'i miiri kɛ ko jumɛn bɛ bi musokɔrɔba nin ma ko min tɛ ye a dalen filɛ cɛn so bi e de kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa musokɔrɔba nimisi bɛ se ka wasa cogo min a ye baara min kɛ a kana nimisa a ka baara kɛlen don mɛ n'a fɔra ka halisa e bɛ fado sagoya la ten cogo la e ye papisi i tɛ yɛlɛma yan'a ka taa k'i da yɛlɛma ne kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ne nana ka na dugawu de k'i ye i banicinin min fɛnɛ talen filɛ nin ye yarabi halisa ala k'a dayɔrɔ sumaya Amin ya Rabbi. ala k'u fara silamɛsuw kan Amin amin. na an bɛna taa kɔn ka kiti min kɛ yarabi ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Amin ya Rabbi. mɛ ne bɛ kuma kelen f'i la i bɛ tututu la denni min nɔfɛ de denni ɲɛ t'e la a t'a dɔn k'e salen don a t'a dɔn k'i balolen don yan'a kana kɛ ko wɛrɛ ye muso dan ye nin kelen de ye dugu kɔnɔ ou e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn la nin na ni ɲɛ t'a la muso tɔw la dugu kɔnɔ ne kɔni bɛ kuma kelen f'i la halisa halisa n bɛ segin n ka kuma kelen nin kan Papisi changer Papisi changer fɛn bɛɛ kɔni ye fo ne ka baara yɔrɔ parce que i place foyi tɛ ne ka baara yɔrɔ la tuguni diɲɛ fɛn foyi tɛ ne ma min kɛ Papisi walasa e bɛ se ka baara kɛ cogo min na walasa i bɛ se ka fɛn ɲɛ i yɛrɛ ye cogo min na a filɛ nin ye i woloba taara i jigi tun bɛ mɔgɔ kelen min fɛnɛ kan ala y'o fɛnɛ ka kalifa minɛ a la tu vas faire comment ou bien halisa i bɛna to fado sagoya la tan kare kɔnɔ changer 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 o tɛ dakun ɲɛ saba ye n tɛ tɛmɛ o kan ne kun nana foli la ne bɛ sira ɲini O tora a diyara n ye n y'i ka kuma bɛɛ mɛn i ni ce i ni baraji. i jija i ka n ka kuma mɛn dɛ N y'a mɛn. i jija dɛ Papisi Ala ka se ni ɲuman ye. Sa kale kana tigalen filɛ nin ye k'a ka fisa e ya e jɔrɔ bari de na ayi n bɛ fɛ ka taa bɔ Mariam de la dɛ o de kama n ye labɛn Ana yɔrɔ ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye Papisi ka ko mama an bɛ se ka baro wɛrɛ kɛ Ana o dabila sa mama i si b'a kalama Papisi yɛrɛ de ka ko nege fosi tɛ ne la Papisi ko man ne ye yɛrɛ de Papisi joli yɛrɛ tɛ ka circuler ne fɛ yen nɔ an ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ Papisi ka ko man di Ana mais Papisi hali ne ma kɛ Papisi fɛ dɔwɛrɛ kama Papisi yɛrɛ ba dɔrɔn kama i kan ka kɛ Papisi fɛ mama Papisi ba kun do Papisi ba kun tɔgɔ ne b'a dɔn ne kun bɛ balo comme yɔrɔ ni mɔgɔ y'a sira di ma ka ban k'i ka kuma ka ban dɔrɔn i bɛ kuma fo k'a dama tɛmɛ ni Papisi ba kun tɛ e tun bɛ balo e tun bɛ kasi la tuma min k'i bolo fila da i kun ka woroto k'i satɔ don denmisɛnniya la e hakili ma jigin o la wagati de n dɔgɔnin bibi n'a ka cɛ sɔrɔ cɛ min bɛ k'i fɛ tantɔ a ka jugun koyi ala barika la e ye Papisi sɔrɔ denmisɛnnin fitinin a ka ko bɛɛ bilalen don ko e
ale ka kosa ina binina papsi e bolida yɛrɛ kan mo papsi de ne wele mama papsi ko ko bɛɛ ka ko k'a yɛrɛ de sa ne kɔni tɛ ne y'a fɔ a ɲɛna k'a ka fara n na n dɔgɔnin a lajɛ sa hali ni m'a kɛ dɔwɛrɛ kama a ba hinɛni minɛ a la a bɛ maɲumako min na sisan o lajɛ dɔrɔn Antle. Antle. Agato, bon. Pardon. Il est ici avec nous. Ouais. Voilà. Effectivement. Donc, ma bacham na minen nous évacuer. Yeah. So affaire là avant. On m'a fait là. Bon, il veut beau quoi. C'est déjà vendu. Aram non bien. Bon, minen do bien. OK. Fais la sortie. Non là-bas. OK. Kaso jumɛn ko ne ba ka so de ayi aw bɛ ne ka minɛ labɔ ne ba ka so de nin est-ce que kunkolo ka kɛnɛ an b'i ban dɛ an bɛ jɔn de y'a feere a papier bɛ min jɔn de y'a feere so in feerela c'est que sur so feerela a ka dɛmɛ kɔrɔ in labɔ patron ayi a bɔra Allah évacuer. On fait la ko so feerela Allah évacuer. On fait la ko so feerela il est d'accord. C'est fini. C'est fini comme ça. Je vais me donner une chavette là-bas. Vite là quoi. Donc à fin ni sira il be mun yiri yɛrɛ I b'a sɔrɔ. De so feere wa ma de so feere. Ka so feere. Jamana ni dɛmɛ na sa. En tigɛ ala. Yenya. A kɛra ala ɲɛna. N'a ma ala tɔɔrɔ ka bɔ.
furu de bɛ laban sa i bɛ kasi la don o don i bɛna sa ni ma ɲɛ i ye si fana sɔrɔ denmuso ɲuman ni i ka furu yɔrɔ fana sɔrɔ ka fisa dɛ ne mago tɛ furu la sisan koyi e mago tɛ furu la e mago bɛ mun na ne bɛ fɛ ka n ka vie kɛ ka ɲa fɔlɔ de k'an jabɔ diɲɛ in kɔnɔ fɔlɔ ni saya bɛ na saya bɛ na donc e fɛ ko furu la ko mɔgɔ t'i jabɔ i bɛ don furu la est-ce que i bɛ se ka t'i diyaɲɛ yɔrɔw la e tɛ t'i diyaɲɛ yɔrɔ la e ni ala na kɛra cɛ n'e donna Papisi ka furu la n'e ko k'i bɛ taa yɔrɔ min na Papisi b'a fɔ ko ayi Papisi tɛ da e kan yɛrɛ ka t'e bila ana fɔ ne n'e fa tun bɛ cogo min na o yɛrɛ man k'a to e ka furu ɲini ka furu yɔrɔ ɲini ka taa fɔ k'i bɛ t'i sigi furu la ne de ko n ko furu tɛ ne arranger maman oui Papisi ça va maman n bɛna Mariam fɛ ka na nse Papisi Ana maman ji filɛ ta ka na n ka ji di Papisi ma maman i yɛrɛ ka ji di Papisi ma ne bɛ ka taa Mariam fɛ a ka ɲi ça va Papisi Ça va? Oui, ça va. n bɛ la Papisi ne y'a fɔ i ye k'i ɲɛ dayɛlɛn dɔɔni sa Tanti, ne tanti in bannen ni sisan cɛ bi de dɔw filɛ ka taga so ko a fatutɔ k'a ye du feere wa donc ko ne ka bɔ so kɔnɔ u ye ne ka minɛn bɛɛ ta k'a fili kɛnɛ ma masa ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne bɛna taa yɔrɔ min na Papisi o tɛ ɲɛkumu kun bɔ sa ne y'a f'i ɲɛna e ye ne den de ye ka su ko fo ka dugu cɛ ne kɔni tɛ n'e to kɛnɛ ma sa ne ka yɔrɔ kura in na o soden kelen min bannen don i bɛ se k'o ta o yɛrɛ na kusa o na to denmisɛnninw bɛ taa panga puruti min kɛ ka ne ka yɔrɔ lacɛ e n'a se ka kuma olu fɛ yen nɔ i ɲɛ kɔrɔ ta sa o tɛ dimi ko e ka i yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye fɛn fɛn kɛ Tima la sisan ne mana fɛn o fɛn de kɛ sisan o bɛ kɛ kojugu ye ne bolo Tima ko la hali o don dɔgɔtɔrɔso la Tima ɲɛ yɛlɛnna ka ne ye a kɛra i b'a fɔ ne ye siyɛn n'a buru tobi k'a sigi Tima kɔrɔ diɲɛ kuma jugu si kan ka min fɔ ne ma a ye ne gɛn i b'a fɔ wulu ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne ye fɛn fɛn kɛ a la dɔgɔnin kanu ma dabɔ nin kama dɛ ne y'a f'i ɲɛna ne y'i ba de ka su ko fo ka dugu cɛ denkɛnin kelen min ni ala tun bɛ se k'a don ne garisɛgɛ la ni ne ma se k'a wolon cɛ ye e kɛra o de ye ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la n'i kun y'a dan ne ma i tɛ Ana ka ko in bɔ i nin kan muso wɛrɛ ɲini i bɛ se ka muso min furu min b'i ni lafiya ne yɛrɛ bɛ jɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen tanti nin ye fana kumakan ya i b'a dɔn ne ni Ana bɔra kuma la sisan Ana tɛ ka ne yɛrɛ lamɛn bilen ne dun k'e ye nin bolo fɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la a man di ne ye dɛ ne b'i deli yɛrɛ de Ana ko in bɔ i nin kan furu ye ala ka latigɛ de n'a ma ɲɛ e kɛra ne den ye ka ban n'aw ma ɲɛ furuɲɔgɔnya la aw bɛ ɲɛ balimaya la sa tanti n'i ka kuma mɛn i bɛ se ka taa n'i ka minɛnw ye yɔrɔ in na tanti e ye denyako kuma min fɔ ne kun dara a la nka sisan ne ma da la cogo di tan e ma ne jaabi ni kuma foyi ye ko fo ne ka jɛ Ana kɔ k'a sɔrɔ ne ba y'a yɛrɛ sacrifier Ana de kama Papisi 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 ala a fɔ i tɛ ko dɔ kɛ min bɛna Ana dusu faga nin ko in na a ka dɔgɔ ala ye ne ko Bibi o kuma kun jumɛn ne la e tɛ ne jate dɛ ni y'a kuma joli an bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ i ka nin jatelibugu kuma in ne y'a bɛɛ f'i ɲɛna Mariam tɛ i yɛrɛ dɛ ne tɛ ka se k'a faamuya de bon i dun k'a faamuya dɛ ne y'a bɛɛ f'i ne bɛ ma mon suis occupé e yɛrɛ b'a dɔn tout le temps ne bɛ baara kɛ n ka téléphone na i fana y'an faamuya sa d'accord o bisounin na sa an k'o kuma na tɛmɛ komi e ye mɔgɔ i ka sigili ma ca du kɔnɔ o don na ne tatɔ ci la
ni kamelen dɔ ye ɲɔgɔn ya sigilen don a kamana ganenba don ne gɛrɛla la k'a ɲininka n y'a ɲininka mun y'a sɔrɔ a ko n ma ko a tun bɛ so min kɔnɔ a n'a fa n'a baw tun bɛ yen kamalen 2 nana ka n'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ k'a ka so bila a n'a ka minɛnw sigilen bɛ da la taayɔrɔ t'a la ne fɛnɛ ɲan'a ma ka don a jigi kɔrɔ k'a ta ka na n'a ye so kɔnɔ komi i tun tɛ yen komi sisan i nana n ko n b'i lasigi k'i hakilina ɲininkali kɛ ni hakilina in bɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ ka sɔrɔ i cɛ t'a kalama o ye tiɲɛ ye mais mɔgɔ ka mɔgɔ gɛn ka bɔ so kɔnɔ ten k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ a ɲɛna o bɛ se ka kɛ cogo di a y'o de fɔ ne ɲɛna dɛ ne y'a ɲininka a y'o de yira ne la k'a fɔ k'u y'a gɛn problème t'a la e fana b'a dɔn bi adamadenya ma nɔgɔ mɔgɔ mara ma nɔgɔ o ye tiɲɛ hali n waliden fana marali ma nɔgɔ o ye tiɲɛ bon an bɛ diɲɛlatigɛ min na komi bi yuruyuru mɔgɔw ka ca fana o ye tiɲɛ dɔw bɛ se k'i yɛrɛ kɛ ni mɔgɔ sugu ye ka don i kan bon k'i kɛcogo dɔn ka sɔrɔ i mago sa o ye tiɲɛ bon an bɛ dugawu de kɛ ala kana nin ko ye n'i ye min kɛ a ɲɛna ala k'i sara a la ɲuman na amina rabi a yɛrɛ wele ka na problème t'a la Isi. A yɛrɛ filɛ nin ɔ ça va oui ça va n'i sigi yan n'i sigi yan n'i sigi k'i kunkɔrɔta kɛ i b'i kɔrɔta kɛ i b'i ka so de a bɛ maloya de koyi ayiwa o a tɛ bɛ foyi maloya au fait madame ye kuma fɔ n ɲɛna bon a ko yɛrɛ ye ne dabali ban mais mɔgɔ bɛ se ka taa mɔgɔ labɔ du kɔnɔ cogo di tilegan kelen de fɛ ko o tigi ka bɔ ko o tigi ta tɛ du ye k'a sɔrɔ i m'a avisé o bɛ se ka kɛ ko in kɛra cogo di yɛrɛ ne ni n ba de tun bɛ du kɔnɔ ani n fa bon ne fa tanyana ka ne ni n ba to yen ne ba fɛnɛ nana tanya ne ba fatutɔ ye du papiye kalifa a dɔgɔmuso dɔ ma o banni fɛnɛ kɛra o fɛnɛ fatura o semaine kelen dɔgɔmuso in fana banna awɔ o semaine kelen de mɔgɔ 2 nana kamalenkɔrɔ 2 ko ne ka bɔ du kɔnɔ kuwa ko n'u ye ne sɔrɔ yen nɔ kuma caman caman u y'o fɔ ne ma bon ne fɛnɛ siranna mɔgɔninfin kelen du kɔnɔ donc ne bɔra ne kɔni dɛmɛbaga foyi tɛ ne na n'i y'a faamu sa e ba n'i fa bɛɛ fatura a bɛɛ u bɛɛ fatura ka e kelen to so kɔnɔ awɔ e fa walima e ba olu ma se ka du papiye kalifa e la e ɲɔgɔn kamalenkɔrɔ fo ka t'o di o yɛrɛ dɔgɔmuso ma mɔgɔ t'a dɔw y'a kɛ kun na mais nin ko in gɛlɛyara mais e tanti in fatulen e ma se ka taa ɲininkali k'u fɛ yen nɔ a cɛ la walima mɔgɔ wɛrɛ la ne taar'u ka du kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ ma hali kuma tan di ne ma yen nɔ donc ne fɛnɛ kɔni ne t'a dɔn ko in fɛn o fɛn de bɛ ko in kɔrɔ bi mɔgɔ fana ma ɲi dɛ mɔgɔ mana fatu ka ban dɔrɔn u bɛ ɲinɛ su kɔ pewu ka nataw dayɛlɛ kɔni caman de bɛ yen nɔ dɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen depuis su bɛ ban don min na u b'i ka minɛn cɛ k'a d'i ma k'i ka bɔ ale yɛrɛ y'a diya dɔɔni diɲɛ bɛ gɛlɛya diyagoya dɔw yɛrɛ camanba de bɛ yen nɔ Allahu akbar n ye nin ko faamuya ne tɛna sigi tuguni ka nin ko lajɛ i y'a faamuya n bɛ n seko kɛ ko o ko bɛ nin ko la an b'a ɲɛɲini fo ka se a dan na i y'a faamuya n'a sɔrɔ i gɛrɛsɛgɛ b'i ka du la i b'a sɔrɔ i y'a faamuya nka dalekan ye siyan i bɛ to yan nɔ fo wagati min ka di ye i y'a faamuya ni fɛn o fɛn ko b'i la n'i maloyala k'a fɔ ne ye i b'a fɔ madame ɲɛna i y'a faamuya voilà i yɛrɛ tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Papisi Papisi awɔ ne jamu ye Sangare Sangare ne yɛrɛ ba tun ye fila ye o t'o ko ɲɛlen sa ayiwa halisa Ala k'an to ɲɔgɔn amina papa n diyara n ye yɛrɛ de n tɛ foyi n diyara n ye i bɛ ka ɲumanya min kɛ Ala ka n'i den sɛgɛn amina rabi ni de ka ɲi o n'Ala sɔnna muso n'i bɛ ɲɛ walidenw ma u b'a fɔ la ko Ala tɛ ɲinɛ i kɔ dɛ n'i bɛ ka kɛ Ala kama kɔni o de kɔni ka ɲi halisa an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn Ala ka kɛ an ka hɛrɛ amina i bɛ yan Ala yɛrɛ ma den nɔgɔya anw ye fɔlɔ waati ni i yɛrɛ an mana den sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fatu sɔn i bɛ to ka dugawu k'an ye i b'i ka so y'a mɛn
ayiwa problème t'a la tɛ na n ka dumuni d'i ma ayi kuma tɛ na fɔlɔ kɔngɔ t'i la ok ça va ça va i yɛrɛ ka commerce dun ça va walayi n bɛ ka n débrouiller a ka fisa i jijalen don kunkolo datugu fɛ Awɔ. ayiwa kana bila dɛ N'Ala nin ka ɲi sɔnna. kosɛbɛ N'Ala muso sɔnna. yɛrɛ de ni sutura ka kan n'Ala sɔnna n I y'a tɛ n'a faamuya? bila i inchallah famana ka wele ka waso wa ayi ma weleli kɛ hali Ah. kolon n'u bɔra kuma la voilà kana fama i somɔgɔw ma Awɔ, n'Ala Ka wele sɔnna. ka mama hakili lafiya dɔɔni ani Awɔ. papa n'u ani dɔgɔninw problème foyi I y'a t'a la faamuya? ne furu cɛ bɛɛ n cɛ Ayiwa. di baraji ala k'i sara Ayiwa, n cɛ n bɛ na n ka baara dɔw kɛ ayiwa Papis kɔni t'a fɔ k'alisa k'ale ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la kabako yɛrɛ wuli an ka taa baarayɔrɔ sa han i den ɲini k'i da fo tile bɛ ɲini ka ban i dalen don halisa wuli an ka taa baarayɔrɔ Papis da sɔgɔlen de don koyi Est-ce que mɔgɔ bɛ yan ayi mɔgɔ tɛ yan ni mɔgɔ bɛ yan hali n'a tigi salen don a bɛ bɔ nin kalama a ka téléphone fana tɛ ka don c'est bizarre jɔ n bɛna il faut que n ka nin ko ɲɛɲini quoi nin ko tɛ se ka to nin cogo la. Nge tugula kui. Madam Fale biga wilila. Non non. Ana. Madam. Ana. Atene ni che kwa. Atene ni che be mu. Atene ni che Madam mu ne be. Ana wale ni tisiga kuma kara Ibe sika kuma de. Ibe sika kuma est-ce que e kungolo ka kene? Kara ni wuliano wale. Madam ne man jogo do ila de. Ana qu'est-ce qui se passe? Ana kano blé kungolo la Madam. Kano blé kungolo la Madam. Ana. Madam. Ay nimna tasuri sa. Nitiga blaga bibolo. Madam Fale bila. Ana tesa ana ni famia sa. Kana magana de. Ibe sika teme ka bonye kora wa désormais ni nyi togo samale so I dala ko karsa mini shaka tekili. Ali singa na yanfi. Yenga kuma me. Ana njuta. Yenga kuma me. I jobala. Teme. Ne te jigé la. Wallahi ne te jigé la parce que i chien frotte i chien flanante. Mais Clara. Ete ne do. Ibaro ha s'il te plaît kana to. Ni mi nga horonya ta ka da e kan kan danaya da e kan. Ne papsi to em kun nyume kama parce que papsi nana I sore. O baby de ma. O kango nana. O baby de ma. S'il te plaît ça. Niki makana to ne déranger doron. Il est mis que bi j'ai vraiment pas aimé. Kana to ne soro nga lezi la yambo nga lezi kono kwa. Ni mu ibina ibi fambe kala. S'il te plaît ça. Hey. Ete miri de. E ne ton sabolo de kan ki kodo ni la. Nkono. Etere Mariam de do. Ni Mariam I vega muso. Mariam I kulobe na. Ijo. Ete miriu. Atato la jeba. Wallahi ete hore. Mais ala de ba boila. Ame nyogo soro bakolo shima nga mite ni be. I miri doro. Allô Papis. D'accord, Niamey. Eh mais au Kadi. D'accord, Niamey, pas de problème. Orina. D'accord, Niamey. Bon, en fait, il était muso akoro. Ne kuma ni tiri muso fɛ. A bɛ kɛ I n'a fɔ I bɛ bo de sigi a kɔrɔ.
a bɛ dimi a bɛ ci ne bolo hali bi ne taar'u fɛ yen a ye ne ye dɔrɔn a girinna ka bɔ k'ale bɛna e fɛ yen vraiment ne kɔni dabali banna ne t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen nɔ. mais e mun y'i k'a la ou soit mun de bɛ yen. foyi k'a la ne ma foyi k'a la wa foyi tɛ yen nɔ hali ni problème b'ale fan fɛ problème foyi tɛ ne fan fɛ. ale kɔni a bɛ fɛn karako de la dɛ a bɛ karako de la. komi e terimuso don n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ se ka kuma a fɛ o tun bɛ diya ne yɛrɛ. parce que ne yɛrɛ sisanama filɛ ne n'a bɛ togoya min na tan ne n'a fɔlɔ ne n'a tun bɛ togoya min na ne n'a tɛ ten tɔ sisan nɔ quoi tu vois non hali bi an bɔra kuma dɔ la karako kɛ kara t'a fɛ o ale dun bɛ kara kɔ kara t'a fɛ. ale kama ne filɛ ka bololankolo yan n ba ntanyana n so ntanyana ale fana bɛ ka ne kɛ i b'a fɔ ko fatɔ i b'a fɔ ko bo bɛ n na. o kɔni hali bi n y'o de fɔ an ɲɛna. bi yɛrɛ u taara ne labɔ an fɛ yen parce que ko ne tanti ye so feere yan'a ka fatu ne tun t'o kalama yɛrɛ. i bɛ taa min. muso dɔ de taara ne sɔrɔ da la ko ne ka taga ale fɛ yen k'ale bɛ nin ko ɲɛɲini ko k'i bolo da kisɛ kan ko mɔgɔ min ye so feere ko f'ale k'o tigi dɔn. ala k'an bɛɛ sagaba ma. min ka di ne ye a ka di ne ye i ka kuma i terimuso fɛ halisa hali n'a y'a sɔrɔ a man di mɔgɔ kelen min b'a bolo n'a b'o lamɛn bi o ye e fɛnɛ de ye i jilaja i ka kuma a fɛ. n y'a mɛn problème t'a la ni n bɛ se ka min kɛ n b'o k'a ko la. d'accord wele kun bɛ yen de. n y'a y'a fɔ. filɛ nin ye sa wa gardien yɛrɛ fɛnɛ t'ali donner la peine mɔgɔ t'a kɔnɔ cogo cogo i t'i donner la peine ka fɛn dɔ bɔ a la yɔrɔ a ɲɛna n'an ye mɔgɔ ɲɛnamaw sɔrɔ ka don a la pour moins o bɛ fɛn dɔɔni a yɛrɛ dalen de bɛ yan barelo et tima bɛ na dɔrɔn tima bɛ kule dɔrɔn e bɛ wuli ka taa en plus ne bɛ kuma i fɛ i tɛ ne lamɛn bilen yɛrɛ mais a digira ne la de même si n'a digir'e la kɛ a bɛ dig'e la ka ne bɔ d'accord aya cɛ ni fana n'i ma to ka kow jateminɛ en plus ne bɛ k'i wele i bɛ ka taa mais a bɛna siɲɛ wɛrɛ ta ye o ni ne bɛ min kɛ an b'a ye ayi foyi tɛ kɛ i ni tima yɛrɛ a tɛna ɲɔgɔn ye bilen yɛrɛ i y'a faamu ok ni y'o ten kana to ka ban ne ka appel la e yɛrɛ b'a dɔn ne ka taa ka dɔgɔ ni ko wɛrɛw jigi jɛra ne kunna i bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ne y'i janfa ko ne bɛ tan tɔ or que e ye taa min kɛ i b'a dɔn dara don ou bien jateminɛ dɛ waati ten an ka taa fila fɔ so kɔnɔ ye ne bɛ dara la dɛ a tɛ sɔn mɔgɔ tɛ an t'a la bi yɛrɛ de o bɛɛ la den fɛngɛlen don an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye an ka taa sa e bɛ fɛ ka taa so don o don e bɛ fɛ ala k'an kisi ne ko sisan don min na ne bɛ na e ci ka na so yan nɔ e b'a kɛ cogo di e masa jalaki bali dɔgɔnin tɛ changer dɔɔni
e dugu bi ɲɛ o ala a fɔ umu ta bɛna to nin ma i sen ta o y'a sɔrɔ muso y'a sen ta muso yɛrɛ k'e tɛ sigi ka na foyi fɔ a ɲɛna yalaba fu in kɔ ha i bilalen don den wolo min na i dɛsɛlen don o la ka n'i ta kɛ yalaba fu ye n kunna mɛ ne bɛna tarawele fɛ yen n'ala sɔnna a ma ne bɛ taa tarawele fɛ yen ne ni tarawele mana bɛn min kan ne bɛ baara kɛ n'o ye. Oui, ça va. Ah. Et il y a un rejet. Ay, ma yɔrɔ jɔsi fɔlɔ. Et vous allez nous. N bɛ fɛ k'a kɛ sunɔgɔ de ye n ta quoi. Yani ban de bɛ yɔrɔ jɔsi. N y'a mɛn. Ka frigo ninnu bɛɛ jɔsi ya mɛn. N y'a Parce que mɛn. o nɔgɔlen don poussière dɔɔni b'u la. N y'a mɛn. N bɛ taa baarayɔrɔ la ka na. Awɔ, n y'a mɛn. Dumuni bɛ frigo la n'i kɛlen bɛ dumuni kɛ. K'an bɛn. Ka se ni ɲuman ye. Amina. Oui. Eh, Koulibaly. Ça va? Basi la kan. Si Robin. En fama. Eh wala karati. Ba. Oui. Aha. Passion bi. Eh wa. Bana ko nin kelen do haba haba de. Ya ma pe. Surtout ni Fontaine Bayna. Ya eto ko. Ça va? Ouais, ça va alhamdulillah. Ba. Bismillah. Eh Traoré. Nam. Sincèrement, un kamana gane me do ba. Ka kamana ga. Cogo di tan? C'est nya kuma fo caman ta faamuya. U bɛ n ka statut social de jateminɛ
u t'a ɲini k'an ka ko faamu. O ko jumɛn? N'a fɔra ko Tarawele ko nin y'a san joli ye ne furulen no den tɛ ne bolo. Mais o tɛ bila ko ye o Kulibali. Ni traitement sugu bɛɛ kɛ ka traitement sugu bɛɛ kɛ muso la mais ça va pas. Tiɲɛ yɛrɛ la o ka gɛlɛn. E ɲɔgɔn docteur ba k'a fɔ ko e ma den sɔrɔ jagoya ye mɔgɔw ka siganan kɔni don a la nka ko bɛɛ y'Ala ko ye dɛ Kulibali. E yɛrɛ y'i ja o e tɛ ka den sɔrɔ anw ta y'a dusukasi fila de den sɔrɔbaliya den bɛ bange a bɛ tila ka lasegin e ma fɛn nɛnɛ den saya la fɔlɔ yɔrɔ ne ma sɔrɔ yɛrɛ kuma n'i ko dugu dɔ ka jan dɔ b'o kɔfɛ Kulibali Ala ma kɔnɔ Ala tɛ ka den d'e ma kun min na e t'a dɔn ni e ye den sɔrɔ e bɛna kɛ cogo di e t'a dɔn ni fura ko don e yɛrɛ ka docteur y'o exemple ye o n'i ko i bɛ taa bɔ docteur la n'i taara sɔrɔ docteur yɛrɛ man kɛnɛ i jigila ma misɛnya dɛ i hakili sigi a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna mais ne t'a dɔn o bɛna ɲɛnabɔ kuma kelen min na hadamaden n'u fana filɛ nin ye wagati de b'i ka ko bɛɛ la pressé kojugu bɛ na ni sarajugu cɛ ye n'i presselen don den na taa den dɔ ta i k'a lamɔ den ta yɔrɔ baden bɛ yen o kɛra cogo o cogo Tarawele waliden tɛ se ka kɛ mɔgɔ den o mɔgɔ yɛrɛ joli de kan i kɔrɔ n'i ma den sɔrɔ fɛnɛ i ka diɲɛlatigɛ ma ban fana dɛ a ka di bɛɛ kɔni ye ka fɛn sɔrɔ ne ni e fila bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ a bɛ kɛ bɛɛ kɔnɔ k'i bɛ kɛ fɛn ye koyi mais est-ce que bɛɛ bɛ kɛ fɛn ye an natalen de bɛ to ka natalen to ten fo ka taa fɔ an ka diɲɛ banna don min na Ala tɛ mɔgɔ jɛ a bɛɛ la e ɲɔgɔnna jeune kɛnɛ fɛn foyi tɛ min tɛ e bolo nka Ala ma den nɔgɔya i ye tiɲɛ don a bɛ dimi nka i si ma taa yɔrɔ si i y'a faamuya n y'a faamu nka mais Tarawele ne ɲɛ bɛ nin ko la cogoya min na n'a tɛ ka marché i bɛ muso filanan ta k'a lajɛ Kulibali mɔgɔ t'a dɔn fana n'i ye filanan ta ni ne ni fɔlɔ in garisɛgɛ t'a la peut-être n'i ye filanan ta n'o garisɛgɛ bɛna k'a la Kulibali a fɔra ko an ka muso ta n'a se b'an ye tiɲɛ don nafolo ko la a se b'i ye nka e dalen b'a la k'a fɔ a jogo b'i la i bɛ se k'i tilen u ɲɔgɔn cɛ wa n kɔni bɛ se o Turamaga jeliba Bagitugo mɔden Turamaga wayi ko ba ko ye Turamaga ba ye Turamaga ye nin ye Kulibali ya o n'o kɛ sa kɔni malikanda a fɔ ne jatigi belebele kumabaw fila yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ sa sigiyɔrɔ b'an fɛ nba i sigi an bɛ ku k'i sigi ne ni n ka da cɛ ni jeliya tɛ i tun t'a kɔrɔbɔ dɛ dɔ d'a ma alhamdulilayi Allô? D'accord, mais pas de problème. Ça va. Ça va un peu, ouais. Il sera à ɲɛfɔ ɲɛna kun jumɛn na I kun sigilen bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ Non, ni ma taa foyi la yen nɔ ne taara yen ten tɔ dɔrɔn juste baro dɔrɔn tu vois. Mariamu a ɲɛfɔ ɲɛna kun jumɛn na I sigilen bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ f'aw kun bɛna bisu kɛ ɲɔgɔn na n'i k'o de ɲɛfɔ ɲɛna min ɲininka dɔ wɛrɛ la o don wa an sera o yɔrɔ bɛɛ ma an tɛmɛna yen kan yɛrɛ comme n'i ko ten tɔ ne taara ko wɛrɛ de la yen nɔ mun ko wɛrɛ n taara o de la n ko mun ko wɛrɛ Mariamu I hakili bɛ min na ne taara yen o de la Mariamu I bɛ ka van ta dɛ ne tɛ ka van ta dɛ comme e de bɛ ka insister e de déplacera ka na ne nɔfɛ ni hakili bɛ min na o yɛrɛ de don Tima e tɛ miiri ya e tɛ miiri dɛ yɔrɔ Papis bɛ e kɔ depuis ni kuma jumɛn o t'i ɲɛ sira la a bɛ ne ɲɛ sira la parce que a sɛgɛnni kɔ de a bɛ ne ɲɛ sira la ni ni Papis ka ko finman na jɛma a t'i ɲɛ sira la karamɔgɔ ye ne fiancé de bon n tɛ fɛ k'i y'a nɔfɛ I y'a faamu a t'i fɛ o a kana kɛ ne fɛ a bɛ n fɛ a tɛ n fɛ mɔgɔ min bɛ e fɛ mɔgɔ min b'i fɛ I kan ka tugu o tigi de kɔ ne kɔni ta ye conseil de ne b'o de f'i ɲɛna n'a tɛ ne fɛ ne b'a fɛ o fosi tɛ se ma I y'a faamu o fɛnɛ kɔni ye ko wɛrɛ a nɔfɛ wa n'a kɔni bɛ ne nɔfɛ ne fɛnɛ b'a nɔfɛ ne kɔni fɛnɛ bɛ tugu a kɔ o joli an bɛ kuma in bila ta I bɛna dɔn n ye muso min
yɛrɛ bɛna n'i sen ye kulubali de sera n ma yan nɔ jɛnatigɛ ye bonya ye wa jɛnatigɛ ye jigiya ye a ko n ma k'a bɛ fɛ ka muso filanan de ta kosɛbɛ ka d'a kan kunbɛ ko bɛɛ la ko ala ma gɛrɛsɛgɛ nɔgɔya a muso fɔlɔ ye donc k'a bɛ fɛ ka filanan ta ne kɔni y'a f'a ɲɛna k'a fɔ n'a sɔrɔ a ma ko lajɛ n'a a défaut bi muso fɔlɔ la n'ale ko a bɛ filanan ta kana k'a ma malo ye i yɛrɛ bɛ se ka kuma min fɔ a ko la bonya kɔni filɛ nin ni kɔni ko furu an ɲamakalaw tɛ bɔn ma an fana b'an ta sɔrɔ o la kulubali n'i y'a ye a ko k'a bɛ muso filanan ta o b'a sɔrɔ maa min don dɔgɔtɔrɔ de don a y'a ko ɲɛɲini kulubali walima i m'a ko lajɛ a bɛ se ka kɛ défaut b'e la walima a b'i muso an kɔni ye traitement kɛ ne ye traitement kɛ muso bɛ traitement kɛ mais o bɛɛ n'a ta kow tɛ ka sabati donc ne fana b'o de la n bɛna filanan ta k'a lajɛ n k'a bɛ se ka kɛ ne n'ale garisɛgɛ t'a la mais ni filanan in garisɛgɛ b'a la mɔgɔ t'o cogoya dɔn kulubali muso filanan ta in tɛ dɛ a se b'i ye a fɛn bɛɛ se b'i ye nka a ka di tɛ n'i y'a ta hakɛ de ko don e bɛna se ka jɔ hakɛ kɔrɔ wa e bɛna se ka tilen wa ayi jeliba n kɔni bɛ tilen o tileniya tɛ wari ko dɔrɔn tileniya wagati fana b'a la bamananw ko ten hakili b'a tɔ dafa e ka wagati dɔ di nin muso in ma ka tila ka n'o ka waati dɔ in ka waati dɔgɔya hakɛ ka bon dɛ i b'i labɛn o bɛɛ de kama sɔnni i ka don muso filanan ko la tiɲɛ don i ma den sɔrɔ i muso fɔlɔ bolo nka an ma deli kɛ n'a ye mankan na fɔlɔ dɛ i t'i miiri ne nana filanan ta n'a nana kɛ gasi ye o bolo est ce que e ni filanan bɛ se ka na ɲɔgɔn faamu i n'a fɔ i ni fɔlɔ ye ɲɔgɔn faamu cogo min na walima est ce que e ni fɔlɔ bɛna bi cogo min na bi n'e nana filanan ta a bɛna kɛ ten wa i t'i miiri o gasi la nin bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na sɔnni i ka muso filanan ko kuma fɔ ne yɛrɛ y'a f'a ɲɛna cɛ n'o den ka di adamaden bɛɛ ye ne yɛrɛ min filɛ nin ye ala mana ne garisɛgɛ den na a bɛ lasegin e yɛrɛ b'o kalama f'a ko yɛrɛ tɔ kɛra an yɛrɛ y'an yɛrɛ minɛ ten fɔlɔ bon limaniya bɛ fɛn caman ɲɛ waati dɔw la nka bɛɛ fana tɛ se ka limaniya dɛ ni mɔgɔ limaniya se bɛ min ye o ka limaniya mais n'a se t'i ye fana i b'a essayer bon n'a ka di i yɛrɛ i ni kun ye i bɛ se ka ta an kɔni ta ye ka ladilikanw de fɔ a ye a ko bɛ de kun kan sisan n'i y'i da k'i miiri n'a ko kɛra cogo min na an kɔni ta ye dɛmɛ de i y'a faamuya n y'a faamuya n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la joona ayiwa i jɔ mariam ka jisuma dɔ d'i ma an yɛrɛ ɲinɛna o kɔ ayiwa an bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ ayiwa jabate k'an b'u fo ka hɛrɛ fɔ n jatigɛ n'i y'a jateminɛ a ka ko in den yɛrɛ kɔrɔ ye bamanankan na kuma yɛlɛma cogo don den kɔrɔ de ye ne kuma de bɛ na ni den ye sinon a kɔrɔ ye ko ne ni min yɛrɛ sɔrɔ a ma ɲi dɛ ni jeliya ka ɲi mɔgɔ ka kan ka lamɛn kosɛbɛ nka a kan ka miiri dɛ ala ye dɔ sɔn den na olu b'a fɔ woloden ma ko hali ne ko ka ne wolo kosɛbɛ nimisa ala fana ye dɔw sɔn furu sɔrɔ a b'a fɔ ko bi hali ne ko kana furu ma o ye nimisa ye i bɛ kuma ni terikɛ ye dɛ n'a ma ɲɛ a ka don a k'a don yɔrɔ dɔn n'i don yɔrɔ de b'i bɔ yɔrɔ dɔn o ye tiɲɛ ni ko min daminɛ ɲɛna a laban min yɛrɛ an kɔni ma deli ka tigɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ teriya la ma deli ka kuma fɛ fana k'a ye n kalan sɔsɔ an fana y'a n'a hakili bila ɲɔgɔn na e kɔni b'a dɔn bamanan don a bɛ ko faamu n'a dalen b'a la k'a fɔ ko a se b'a ye a jigiya b'a ye fila ta fana ma haramuya ayiwa sinon bamanan fana tun b'a ta fo 7 fo 10 joli an t'o tile la bilen dɛ danbe ko la sisan voilà ni a fɔra an ka dan 4 na ale bɛ 1 na a yɛrɛ m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ne kɔni bɛ n yɛrɛ minɛ fɔlɔ muso 1 min yɛrɛ bɛ ne bolo o bɛ i n'a fɔ muso 4 kosɛbɛ kuma n'a kɔrɔ don nin bɛ ne ba ya jɔyɔrɔ la a bɛ n kɔrɔmusoya jɔyɔrɔ la a bɛ n dɔgɔmusoya jɔyɔrɔ la a bɛ n jigiya jɔyɔrɔ la ni yɛrɛ bɛ ko dɔw kɛ fo ne bɛ n sigi ka miiri n ko ala ka silamɛ ɲuman bɛɛ sɔn ni ɲɔgɔn muso la i fana k'i jija dɛ kana don a gasi la dɛ n'ala sɔnna komi mɔgɔw fana tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ka ban ma fille ça va kɔni baasi t'i la ça va i sigi i ba yɛrɛ bɛ so kɔnɔ mariam ça va ma fille
Ça va? Oui, ça va. Où bébé? Bébé, n'a filmé là. N'est-ce pas? Bien blanc. Ça va? Ça va là. Nam Traoré. Eh, Gilva. Ça va? Ça va? Une femme. Ale mana adi ka bota akili te foye bele kon bashti la e ko ne tisra eh kele amuna mitachila mitigo nyana bo aywa na la ge ni warm sen do soro Jilba Jilba madan warm sen biane ibe wakelem ne folo saniga warm sen soro awo oblekum baika rama baika idu ko le sama no aywa kamu fo misra yu awa kamu fo nagibla dala shengele awa kamu la ayo siga fere Jilba ebe dem so do ma fi ana siga fe awo na fi mini la sa Wale yere makibari afon yiga kula de wale ni ga ko abika taka don burange ko da manyana bu fula tanti antu tu folo anga jeye che soro ayi de isira furere ishi baga teme furu yere kan nyame mina aklitu ala sino ko ni kon bolo ali ngatu nganje che soro folo che mina kana furu ma fi ishi baga teme ni che mina na ka bi furu son ya fam me anga kule folo tanti o mamsa ne che ame nyuma nyini me baga teme furu yere ne che mina na dro son furu ba ya fam ya me tanti ni sonuma no che fene dusu kashidu uswana ikudo kena make tugudi dusu kasi amina nyuma nyini yo meka ni bani mo komi ko ka bifudru iba namne ibina mina yiri la folo na mi na tigi yere ko jari donc comme ça amale problème fuita la kana ban forma yame nyame ne yere kuma ko pare kumela me feke chike awo kataka nga armor glanro la tibi taka armor tigi nyini nga nasro nga armor bana glanna pas de problème ya famia tienye kulu kuma ba ni takara droit ate fili quoi ya famia d'accord ni takara ne mi mbura lebi na foye nyame problème tala kan la partie de rien bye bye Ninko mane kumina de katada kungo ga kunga ma mote no kafoko mi ga wele fanante ka soro no ni patrona na men nyofa ko Avantli. Ça va? Ça va? Oui, bachité, non? Bachouete. Patron d'où? Patron, hein? Ah. N'est le patron? Et ma fin de là. Hein? Et des patrons. N'est des patrons, n'est des patrons. Et. Faut minga bunta rajan. Ne kamori mon. Minga bois rajan. Bararo na no. Awanyere. Ah, oyenga n'enfant de oui. Comme à tout abuka bara de quoi. Donc mami ni nete anno ale to kaki anno quoi. Sinon ne des patrons yanno. Ok, ça n'y est tinto. Ni na armoire ko la tanti ga fait armoire ko tu vois na nori. I tanti ga armoire ko. Et tanti ga armoire de bien. Aha. Et to kalama a sécurité patron. Ay comme net na nete anno ale to ka fin do mene ga blaner nya anno quoi. Ya. Sinon ne des patrons.